programme ye min appuyelen do royaume des Pays-Bas, Hollande jamana ani Suède jamana ani gouvernement du Mali olu de u bolo fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka projet in sigi sen kan. Projet in baara fɛnɛ kɛbaga ye jɛkulu 3 ye. Jɛkulu fɔlɔ o sigilen do hydraulique la n'an b'a fɔ ma ko UNITG, ne yɛrɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye. Jɛkulu filanan o bɛ cellule légère dɔ bɛ kankan parce que pour que ka ji ko ɲɛnabɔ yan nɔ i tɛ se k'o kɛ n'i ma problème régler en amont. Sanfɛ ji bɛ ju bɛ bɔ yɔrɔ min na f'i k'a régler. An nana Kulukoro yan bi parce que an ka zone d'intervention na Kulukoro, Sikaso, Segu ani Mopti. Mali la an b'o dugu 4 de la ani Bamako. Donc projet daminɛ la san 2016 mai kalo la an yalala o région 4 in kɔnɔ ka taa projet ɲɛf'u ye. A kun ye min ye a bɛna jaabi minnu sɔrɔ ani mɔgɔ minnu b'a baara kɛ n'an b'a fɔ ma ko cadre institutionnel an taara o bɛɛ ɲɛfɔ région 4 in kɔnɔ ani acteurs bɛɛ jɛra ka kuma. Donc sisan comme projet setɔ don a banyɔrɔ la an dun ye baara minnu kɛ an fɛnɛ ko an taara projet daminɛ la an taara a fɔ mɔgɔw ye k'an bɛna nin kɛ sisan f'an ka segin ka taa f'u ye an ye baara kɛ an nana min fɔ a ye an y'a kɛ an bɛ nin yɔrɔ in de la bi an ye nin résultats sɔrɔ nin résultats tora minnu tora an ka perspective ye nin an nakun ye o de ye an y'a daminɛ Kulukɔrɔ yan n'an bɔra an kun ye Sikaso kɛ mois de mars sisan an bɛna yan kɛ n'an bɔra an bɛ taa Segu ka tila ka taa Mopti. Programme nakunba ye ka ji gestion kɛ ani mɔgɔ sen bɛ don a la. Jiri yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ ye min n'an b'a fɔ ma ko objectif ji min b'an bolo sisan a ji a ka bɛɛ mago ɲɛ mɔgɔ bɛ baara k'a la a ka bɛɛ mago ɲɛ a kungo kɔnɔfɛnw fana mago ɲɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la an k'a tɔ bila an kɔmɔgɔw ye jiri ye o baara dun tɛ ɲɛ n'an ma to ka sigi ka fɔ de caya o de y'a to jiri principe ye principe 4 ye o principe filanan yɛrɛ ko bɛɛ sen ka don jiko la niveau bɛɛ la kabiri a daminɛ kabiri bɛ hakilina min ta fo ka taa se a lawaleyali n'a évalueli ma bɛɛ ka don a la filanan in bɛ sinsin o kan a ka principe wɛrɛ bɛ yen o bɛ ko ka musow sen don jiko la parce que an y'a kɔlɔsi musow bɛ sɛgɛn ji ɲini na kosɛbɛ mais ni ji kuma bɛ fɔ musow bɛ bila kɛrɛfɛ o ye a principe dɔ ye donc an ko fo an ka sigi ka fɔ de caya la an nakunba y'o ye ka na mɔgɔw a ɲɛf'u ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ni u fana bɛ se k'an bilasira ni min ye u fana b'o fɔ an ye pour que kɔfɛ phase min bɛ nalen a bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min ka tɛmɛ nin sen nata kan bɛɛ de ka ji tɔpɔtɔ ka ɲa ka ji protéger k'a mara i bɛ ji ni i mago ɲɛ ji i k'o ta i kana min ka ca i mago ɲɛ ji ma i kan'o ta quoi n'an b'a fɔ ko équité ji tiɲɛ de ka dabila mɔgɔw ka ji tiɲɛ dabila ka tila ji ka mara a ka protéger ka ɲa bɛɛ k'i mago ɲa a la ka a tɔ bila kɔmɔgɔw ɲɛ komi jiri y'a fɔ cogo min. Ne ka hakilina ye min ye ne kɔni nisɔndiyara parce que jiko n'a fɔra k'i y'o ɲɛmɔgɔ ye ni baara minnu b'i ka région kun kan n'o mɔgɔw sera i ma ka ɲɛfɔ kɛ région ɲɛmɔgɔw ye ani politique mɔgɔw ni mɔgɔ bɛ jiko baara la ka na ɲɛfɔli k'u ye ani k'u ka gɛlɛyaw ni ka ɲɛta k'o kuma fɔ ne hakili la o ye koba ye. An kun jɔyɔrɔ ka bon a la parce que faso ye hydraulique service minnu dilan communes dɛmɛ fɛnw de don dɛmɛminɛnw de don hydraulique ka bɔ région kɔnɔ ka taa se cercle kɔnɔ hydraulique warala bɛɛ la pour que ka communes de dɛmɛ communes dɛmɛ fana kɔnɔ ani jiko pɔpɔtɔli an bɛ yan o de kama donc an jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Jiko fo ka jiko sariya dɔn faso ye gafe minnu dilan ka jiko dilan ni minɛn minnu ye fo k'o kumaw dɔn jiko yɛrɛ fana u ka bɛn mɔgɔw ka bɛn i kɛtɔ ka ji baara f'i ka miiri mɔgɔ wɛrɛ ma n'i ma miiri mɔgɔ wɛrɛ ma ayiwa a bɛ kɛ tiɲɛni ye i bɛ baara o baara la jiko de baara ka bon a la kosɛbɛ bamananw ko de ko ji ye balo ye donc bɛɛ de mago bɛ ji la donc an ka bɛn bɛɛ k'i jɔyɔrɔ ni t'a la i kana mɔgɔ wɛrɛ jɔyɔrɔ tiɲɛ a la.